الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمة الإسلام والإيمان، والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. قال الله تبارك وتعالى: خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. الحمد لله تنبى عليه رب العالمين دابب لم مسد. الحمد لله تنبى عليه حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. تنمي لاني الله تعالى كبويانا ككلانجيا ككا كشيريا كروكرايا وعلى كلبانديا كشيريا كروكرايا على كتشيديا صلى الله عليه وآله وسلم كيوم ويلي كان على نسرا نيما أببسي أميغا على كسماني كمنا أمي إن أكرمكم عند الله أتقاكم أو لما با على يروي مصر على يا رب على كنفر على يسرا جونغا كعلى تنو كروكريا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. بكمي دونغو كما تودفاي أي آية دمدو من تومو كان يو حكلي جي على واتي كورونا كان دو كماكا ومن الله تعالى يركم مغوتو naka bara kele dowi ya don bawo yo defo ala bonya be don joyoro ni anodi kadaka ala anodi jira ana amma ala ridatu la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. ko ninjen wani kando ya nyemunun fle anuna ya ko o nyewtsika alayi ala ye filɛli min di an ma yan, o filɛliw tɛ ala ye k'an to nin ɲɛnamaya in na yan, o tɛ kɛ abada. nka ala kɔni ɲɛ bɛ anw na, a ɲɛ bɛ an ka yɛlɛma yɛlɛma bɛɛ la, an ka tasarufatu bɛɛ Allahu Ta'ala ɲɛ bɛ a bɛɛ la, a ɲɛ bɛ an ka kɛta bɛɛ la. yeli dɔ tɛ Allahu Ta'ala sogola ka bɔ yeli dɔ ma, ala ya yeli do ani jɔn ka yeli tɛ kelen ye. كما على رني فويتكني ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
وكمنا على ببويا يروني جمعي أي فهم لا ني حكلي جغبو ألوكا ما على مؤمن تن ومؤمن بالتاشينو على كدل فهم بوفله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ومؤمن منك بكل فلي كدو كل فلي وتاشي أفلاد للا ندل فنبان نكونوا يتاشي نفنرونا وبا فربنا أنت على ما خلقت هذا باطلا إيه على من لا كلوكا إيه على من لا كلوكا ما إيه على من لا فوني تشيدي كما كلن دو كلن يا فلي يا لك دل فن فلي بعد دون جون ولا فما مين لا ويفهمي سبب ويجير لا أنا إيه على مين فنون لا يمين كفو مين دني نويد عن ما تسمعي من عون دارو فننا فقنا عذاب النار يكون كشيك عندنا كبوج عن ما تسمع وكمين يأدم كمين فسر لك جانغا على بابا ويني مؤمنو بي على بنيا دون ويا كدالي فين بوفله على ربا كدالي فين دجرا جونا كافو أماني يوا نين لا نين على نوي دونغو على كفن للي منجرا نو دوي كبكلو بلولو فلاي أكو خلق السماوات بغير عمد ترونها أقول الله تعالى كبكلو بلولو فلاد لا كسرت لمتو كورو ترونها أيرن يبولا أن يبسولي فلا أولا ويكنا كنغوي وتلوما تاكورو فنا كبكلو سرين دفنا أدين دفنا وكان كاينا كدغكلو دكبو كاد دبرين بي كاد دولو سيبو كلا كبكلو من بين الله تعالى كسباي أكو وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم أيكلو بلبلو أيلو كدغ كللا كلو يعلك كبكو فين نزارا ناكا كودون بي أي ركجت له على دوني كمرني من دو ما نابكا أو كبكو يا كلو منو بجين كونو بتوكا وليكا توفلدي nga nin kulu in kadon yamba fika nin déplacer ka tanga jamanaka adama de hakiliti soma kana jien adama de umfle kubise kola ibe kabini kuma jumai to buba ke ga kulu kala ka to asigero de la nin kulu imbe yafe abunyai ni ajanyai ni je kulu banu ati jigi kono kiba déplacer o kulun nu ala ko kulu ya le ka fendlalewi ayu ke ka dugu kolo de gengi wal jibal autada kulu ye dugu kolo bolaw de ya ke me ka gengi ye fem min ke ka fe gengi wala sa ka baski akana lama ka stabiliser kulu bete dugu kolo de koka ala ko kwa kunde oye awa ko o dugu kolo inga fana ali Allah ta'ala charnike ñena ma fe façon bedola wa batha fiha min kulli dabba ñena ma fe façon be a beddo kiru ko ko ka beddo chandu ko ya do ko ka ñena ma fen o jati da do be fon numbela ko ñey naw fe nga ko ñe kun fe kuma witi ska foito kun fe kuma kulu ko kan fena majjati da ma shita doni ala yret sigidaw jamanaw fena mawte kili fena mawere none te kili fena makili do were kilin dama ale kilin sigi yoroma kacha mwaya akilin sigi yoroma kacha bisaba yo ale yere none akili oni ye gwele kana fle ni yo fena maw fle ni dura jijgoro ba fo way ko jijgoro tadi kacha ويخلق ما لا تعلمون والله تعالى بفن لا أيرتو دونوي
okay adamaden ka dɔnni dugukolo yɛrɛ kɔkan fɛnw na minnu dilala ka di an ma yɛrɛ an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o bɛɛ de la jango minnu yɛrɛ t'an ka hisabu kɔnɔ fo adamaden ka nin faamu ala ye fɛn o fɛn bila dugukolo kɔ kan a ko bɛɛ y'anw ta ye ɔ min y'i ta ye i m'o ɲɛ dɔn jango min t'i ɲɛ sira la kɔrɔ ye di i ni min tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ala ka dalifɛnw bɛ yen o dɔw ni adamaden yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa yakhluqu ma la ta'lamun ala yɛrɛ ko ten wale ala bɛ fɛn dilan adamaden ka dɔnni yɛrɛ de tɛ s'o ma a t'o dɔn o t'a ka dɔnni kɔnɔ a n'o tɛ ɲɔgɔn ye sira kan nka min yɛrɛ b'a ka dɔnni kɔnɔ bali min yɛrɛ dilanla k'a d'a ma a tɛ k'o bɛɛ de ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ halisa adamaden ma tila ala ye fɛn minnu bila yan n'u bɛ se ka dun mun y'a to iktishafu kura bɛ kɛ dumunifɛnw na i b'a ye mɔgɔw bɛ bali ka fɛn kura dɔ ye k'a fɔ a nin fana ye dumunifɛn ye nafa b'a la o bɛ kɛ jikɔnɔfɛnw na a bɛ kɛ gelekanfɛnw na ka sɔrɔ san ba caman tɛmɛna mɔgɔw kun b'o sidɔn k'a fɔ k'o b'u nafa mana ala ye faama min n'an kan ka bonya dɔn ni a nɔw ye n'i ma o kuma faamu e bɛ kɛ ka ɲaga maa o maa la bi a nɔ de don koyi n'i ye mɔgɔw ye kule la diɲɛ kɔnɔ amɛrikɛnw bɛɛ ta irisiw bɛɛ ta karuw bɛɛ ta dɔw yɛrɛ tɛ koyi u ka fɛn dilanlenw de tɛ wa u nɔ don n'o tɛ ni u ni maa tɔw jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u bolo tɛ naani ye u kunkolo tɛ fila ye nka u nɔ u baarakɛ nɔ u sera ka fɛn min dilan mana Allahu Ta'ala bonya bɛ dɔn ni a ka dilanlifɛnw de ye a ka dafɛnw o de y'a to ala b'an wele ka na filɛli ma nka filɛli min don k'i jɔ k'i ɲɛ boso fɛn la ten dama ko tɛ k'i hakili jagabɔ ka filɛli kɛ i ɲɛ ni dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ filɛli la o de ko don maa o maa n'i y'o kɛ ala ka dali la fil kawn wallahi i bɛ ala bonya dɔn wallahi i b'a dɔn ko tiɲɛna se bɛ ala ye faama min ye nin kɛ o faama ni batoli ka kan tiɲɛ yɛrɛ la o faama maa kan k'o gasi sigi tiɲɛ yɛrɛ la e ma ye maa dɔ bɛ yen n'a e yɛrɛ y'a ye n'i jɔn na n'u nana a nɔ jiri la masalan an ka taa nafoloko sira fɛ mɔgɔw ka teli ka o de faamu sisan kosɛbɛ e yɛrɛ ye maa dɔ ye a kaana fini yɛrɛ tɛ ten hali i m'a fo ka ɲɛ nka i ni terikɛ bɛ mobili kɔnɔ a bɛna se immeuble belebele dɔ ma a sina k'a jirila ten ko an ni cɛ min ye ɲɔgɔn fo sisan n ko nin y'a ta ye ale de ye nin jɔya nin y'a halala ye mɛ a ka dɔrɔmɛ t'a la e ko han a bɔr'o la a bɛ sira fɛ a bɛ taa a ye produit dɔ bɛ feere Mali kɔnɔ yan a bɛ marché o usine a ko e tɛ nin fɛn in dɔn a ko n ko usine n ko o y'ale de ta ye e ko han e yɛrɛ hakili bɛna ye sisan hali n k'a fo ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan munna a bonya n'i bolo e tun y'a ye o nka e y'a ye ni ɲɛ min ye o tɛ nin fɛn ninnu bɛ maa min bolo e ma filɛ n'o ɲɛ ye o kɔfɛ n'i y'a tigi ye i bɛna filɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye wallahi bonya a bonya bɛ na yɔrɔ o tɛ nanbɛlɛya ye o kɔrɔ tɛ k'i mago b'a ka wari la o tɛ ko o ye adamaden dilancogo ye nɔgɔ t'o la dɛ o kumana mun y'a to ni e ye dugukolo ye ka kabakolo ye e m'o dilan e fa m'o dilan amɛrikɛnw m'o dilan munna a fɔra ko ye min ta ye e t'a dɔn ko se b'o ye ala y'o de fɔ an ye ko kabakolo ni dugukolo in dɛ yarɔ an b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛ ko yɛrɛ bɛɛ an bɛ ko ni o ko ni na yan adamaden bɛ ko ni o ko ni na a bɛɛ bɛ dugukolo kɔ kan yan ni se dɔɔni kɛra kulu min ye n'olu wulila wa n'i wulila i dan ye hakɛ dɔ ye dɛ adamaden tɛ se ka tɛmɛ o kan wa ala ye dan de sigi adamaden ka ko bɛɛ la i ka filɛli hali n'i ɲɛ boso ni filɛli ka di ye limite dɔ de bɛ yen i ɲɛ dan ye o ye n'a tɛmɛna o kan min b'o ɲɛfɛ a t'o ye awa o cogo kelen in de la dɛ i dan de b'i hakili la i hakili dan ye ala ye fɛn minnu dilan k'i hakili b'o faamu ni hakili y'o tɛmɛ k'a bɛ ala yɛrɛ zatu ɲɛɲini o t'a ka limite kɔnɔ mɔgɔw m'o de faamu ɲɛ fila a bɛ yeli kɛ o nka a dabɔra a bɛ yeli kɛ ka dan yɔrɔ min na o y'a dan ye n'a tɛmɛna o kan o hakɛ kan min b'o kɔfɛ a tɛ se k'o faamu nka a bɛ yeli kɛ o ɔ adamadenw ko f'u hakili adamaden hakili dɔnniya ni min dira an ma ala ko bɛrɛ tɛ wa ma utitum min al-ilmi illa qalila
ko fango keka ala yɛrɛ zatu sidɔn subhana ala ka sanu o ma ala kɔrɔta bɛ o ma nka n'i b'a fɛ k'a bonya kɔ non a filɛ kabakolo y'a nɔ ye dugukolo y'a nɔ ye kalo y'a ta ye tile y'a ta ye e yɛrɛ ye ala nɔ ye e yɛrɛ y'a nɔ ye an bɛna mun jira de y'a to ala ye kuma in fɔ min kɛ an ka aya fori a ko an ye ji jigi ka falenni kɛ dugukolo la n'o ji ye ka falenni kɛ dugukolo la min kulli zawjin karim nɔnaya ɲuman bɛɛ dɔ la ala ye nin fɛn ninnu fɔ min kɛ a ko ninnu y'ale ka dilanliw ye ko an bɛ fɛn minnu wele ala tana na an ka a jira u ye mun dilan هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه ko min tɛ ala ye n'aw bɛ ka ala ya bonyaw di o fɛnw ma a y'a jira n na u ye mun dilan e bɛna mun jira an na e bɛna mun jira maa minnu n'u bɛ kɛ ka tubabuw bato bi ala nɔ na e bɛna tubabu ka fɛn dilanlenw de jira wa tubabu ma fɛn yɛrɛ dilan a tɛ fɔ a ma ko dilali tɔgɔ de bɛ sin a ma dilali tɔgɔ de bɛ sin a ma o ye isti'ara de ye k'a fɔ tubabu ka fɛn dilanlenw ma ko dilali o ye kuma de ye nga dilali hakika yɛrɛ yɛrɛ adamadenw kabi diɲɛ dara fo bi dilalikɛla wɛrɛ tɛ yen ala kɔ huwa al-khaliqu wa ghayruhu makhluq ala kelen de ye dannikɛla ye ale de ye dilalikɛla ye tɔ bɛɛ ye dalenw de ye tɔ bɛɛ ye dilalenw de ye munna a ka se ka fɔ fɛn ma ko danni al-khalq o ye ka fɛn sindi ka sɔrɔ i ma maga maa wɛrɛ ka fɛn na i ma ala bɛ majamu ko fatiru samawati wal ard badi'u samawati wal ard kabakolo sindi ba fatir maa min ye de fɛn créer k'a sindi a kun tɛ yen foyi i ma maga maa ka matière la i ma maga maa ka foyi la a ye o fɛn dɔ jira dugukolo kɔ ka kɛ hali ni dugukolo kɔ kan maa bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u tɛ se ka ɲɔkisɛ kelen dilan si dilanlaw ye bayɛlɛmanikɛlaw de ye tɔgɔ de ye o ka fɛn si dɔ ni fɛn si dɔ fara ɲɔgɔn kan o ka fɛnkisɛ wɛrɛ dilan o ka taa wolo ka kɛ fɛn wɛrɛ ye min ka di ka tɛmɛ dɔ in kan wali min ka kunba ka tɛmɛ dɔ in kan wali min ye ɲɛna cɛ ka ɲi ka tɛmɛ dɔ in kan o ye girifeliw de ye o ye ka fɛnw bayɛlɛma jamais i t'a ye dugukolo kɔ kan ko adamaden filɛ walima ala ka danfɛn dɔ filɛ a ye fɛn dɔ dilan ala ka dilanlen kɔfɛ ka bɔ ale yɛrɛ yɔrɔ nka ala y'o kuma fɔ kuranɛ na sun nana n'o de ko a bɛ fɛn minnu wele ala tana na k'u tɛ se ka hali dimɔgɔ dilan dimɔgɔ o min tɛ fɛn valeur ma ye adamaden bolo o min kɛ bɛ ka adamaden yɛrɛ s'a dan na i y'a dara cogo o cogo i kafara cogo o cogo fo n'i tɛ dimɔgɔ ma yɔrɔ la dɛ i kunna jɛlen i bɛ jamana min na dimɔgɔw tunun bɛ yen ata a bɛ sigi kan a mago t'i ka faamaya la a mago t'i ka foyi la wa i b'i yɛrɛ bugɔ o b'a sɔrɔ ale taara ko masakɛ dɔ delila ka hakimu dɔ ɲini ko ne ko dilan kun jumɛn yɛrɛ bɛ nin dɔw la sa n'o ye dimɔgɔ ye hakimu in ko a ma a ko ni fɛn tɛ k'ale la a b'a ɲɛfɔ a ye fana faama ko a ko ka faamaw ka yɛrɛ bonya dɛ ko jolo kari ko dimɔgɔ de dilan kun ye n'i ka faamaya dimɔgɔ mago t'o la dimɔgɔ bɛ sigi ka sɔfɛ k'i ka wuli ka taa mana k'u tɛ se ka hali dimɔgɔ dilan o kuma in ka dimɔgɔ dilan o ye koba ye o ka bon kojugu bali ala y'o to yen ko hali ni dimɔgɔ ye fɛn dɔ bɔ su la k'u tɛ se k'o sɔrɔ dimɔgɔ bolo dɔnniba ɲɛɲinikɛla dɔw ye ko in ta k'o sɛgɛsɛgɛ ka kuma dɔ fɔ o ko la o kuma munumunu yɔrɔ ka jan o waati sɔrɔ an bolo kutuba la ko hali ni dimɔgɔ ye fɛn dɔ minɛ an mɔgɔw la ni dimɔgɔ ye fɛn dɔ ta i la taw u tɛ se k'o sɔrɔ dimɔgɔ la ka dimɔgɔ yɛrɛ dilan tɛ dɛ dimɔgɔ nana fɛn min ta u ka dumuni na ka taa u tɛ se k'o sɔrɔ dimɔgɔ bolo fana se jumɛn bɛ yen ni ala ka se tɛ fanga jumɛn bɛ yen ni ala ka fanga tɛ i tɛ tigɛ i yɛrɛ la f'i k'i dalen ye ala bolo don min na o tuma na ko ala ka fɛn dilanlenw filɛ a bɛ fɛn minnu wele ala tana na a bɛ fɛn ala ka bonya
di femunuma ko aya jirana u yemunla du kulo koka wa ala surala ka fo kuma labana sa ko bal zalimuna fi dhalalin mubin ko tonyoni kelaw may famle tonyoni kelaw yan ko tonyoni kelaw be filila filimina bangine du o ala surala ka lukmana ka kuma de tunna wala qad atayna lukmana alhikma akika don ay ko don di lukmana ma lukmanul hakim ay ko don di ama anishkur lillah kasuraka afwaye ko lukmana barka da alai wa man yashkur nima min nuye barka dadun fa innama yashkuru li nafsi kika do atiki be ga barka da ayredi ko ika do ay ko don di lukmana ma al hikma ko don lukmana ni kyale to fale made hakimu bidda ma min to ka nyala yo bunya kai ka chaya na to fora ka fa lukmanul hakim ko lukmana kodona nga lukmana ka kodon ibina yi ala kuma ba do fa do wasaya chaman bidda me ka ta lukmana ma do sahali do masa nga qur'ana yere munu fo ebino do la messa na soro lukmana ka kodon kunye mobile la kodon de wal mani avion boli kodon de kundu e akla ko komunu ne kodon e bi fo kodon ye e ban alala fo ye e jon alala fo ye ke kafri ibina donc o te kodon ye ala yoro wallahi ga adama de be kaba komunu na ala ti jon sumano ye jon ti korota ala yoro ni uyi kwa kodon ni lukmana ma ka fo ay anishkur lillah لقمان إكبرك علي ومن يشكر نما من دون بركة علي دون فإنما يشكر لنفسه كي كادو أبغى بركة علي ونفع بالي ردي أبغى بركة علي ردي وقرأ كبركة والسراب بالي دي أفويت سألم ومن يكفر كن من كافر يردون فإن الله غني حميد كي كادو على دي باني حميد تنو مسدو إن الله لغني عن العالمين على كارلي دوكا باكا دافي بما على كارم بك أبو ملكوما الله تعالى كارم بك أبو جنوما الله تعالى كارلي دوكا أبو عدم دي بما الله تعالى كارم بك أبو عكا فنلالي بما ني تعالى دون على دي مساي مسمي على كلين دي مجموكاي كو الحي القيوم ko nyenama min jombe na ere qul huwa Allahu ahad Allahu samad ali de seme roy da fe bese be mbali dila ala mago tedda 20 shila wala yakul lahu waliyyun min adh-dhull bi shinyonte ala lakabo doya fuida ka fo a ala kan ngui o de be ni dave mas nan numbulu nulu bano madro o ko bi la o da to ala bina davin bebui ka to aka masayala qur'ana yo nyef kwa nyebe fon fena hala nyete mina ko fon fente ale ala rezatui nyena ma fena abebina sakui nyena ma fe mbebina boy halibi ala kafa maya ban nona foi mabwala الواحد القهار مسكله كربلي مسادو فا حملة العرش لا رشيد با ملكو والما ni meleke bangnu wali kabakulu bili wolof la kono melekeu walma alakani a ulu ko ni to bisanga ulu tisa amaya atulu fa ulu aka fa maya de semaine kalla la ilaha illa allah qala de banay ghaniyun banadu hamidun tanu masad ala surala ka lukmana ka kuma min fasa nan ba fa ko kuma to de lasi kuma ingana toyi ya tuwayin kutubat tofo ode alay lukmana ka kodon formige kwale de lukmana son ya do kodon araba de son alelati febe ala ka soni de ala ka fenmon ay soni dambe kana fenma munuma do hikmai akoni ma min sona kodon na kwatigi sona hera bala
tigi sona here bala kuni ma min sona kodona kodon en fembe de ala ko ka don ay kodon de lukmana ma o lukmana de ko o lukmana en fana min flo o yonga mo way lukmana ko fara findi koni don ba fam ba betaroka lukmana ko fara fi don ba fam ba yo fo lukmana ka kula lukmana aka ala jonyumaya ala yɛrɛ de o sabati ala yɛrɛ de o confirmer aka kodon kumaw ala yo kumaw la sabo qur'ana kono o beto sina o kala ni beto sina foka tasi alqiyama sanga sini luqmanul hakim o luqman ngi farafi ya tika ke daga wari andala o ni ala yi kodoni adamadiya bunya min di mani koloshi ika farafiyati fo chingi foi wa farajani farafin bedda makaka ala fleka lukmana ta toma katan o ko wa iz qala luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunay la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun 'azim ko lukmana ye adesi abakeka ade blasra anga hakli to nade madowla ka ide wele ka ifela do jira ala kitabulu do fo aye kerengerema ka blasra o kain hal na ma me odo ka bara do dola akli bina jigala o madowla ba surereti ba ko ne fadilaka ni voyin akuma be kabulu kuma baye odo o no ya soro kuma nyumando ko ala ko kuma do aba nafa odo de adama de bangba ka bu abulo de fa kera sawabu ye ka mado flitar kula luko kulu fa soro minga ko tika kew an fa tika ke kulu kunye daluma wo kulu kunye ko do balu qur'ana kono o fa ko de kera sawabu ye ka ma chama fli ban ala imamin laja islamay tuki desigi ka islamay kuma fay ka islamay blasrali ko fay ika ala kunye fay mamina ala ko anga yere kolo shama da ayre made ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ay ayre tanga kaka dimba tanga bana lukmana ko adema wa huwa ya'izuhu abakaka waju ta ma bi desigi ka waju ta bete bere abete perembere ka sigi ka waju ka ala kunye fay anga abike chukudi faqidu shay la yu'ti fende bulu minan yo nomi o be karde erete wajuli kando ebina mu vide ete fuido ebina mu vide na to akasiga adi unsiki ka kuma sebe fuyo wana otinye fere ka kuma sebe udi nyini ko donc o kala ko fam lukmana ku kodonai kwa ko adema aketo ka ade waju qur'an de bigani masala fode suratul luqman sura do be qur'an kono to de dambe luqmana irala kwa ko dema ya bunay nde we kanu kuma kai we tin kuma kai kwa ko nde la tushrik billah kana do fara alaka kana foi fara alaka kana su abada flanga foya kai ka barala lukmana de kai ademani lukmana kodona ko ya bunay nde la tushrik billah kana fara alaka de inna ash-shirka ikado do fara li alaka la zulmun azim o yeto yoni mi gabude odato siza sande mena kumana ala ko bali zalimun fi dalalin mubin to yoni kalamun do alladhina zalamu anfusahum bishirk ma mun yere to yoni flanga fuye inna ash-shirka kikadon flaga fuye la zulmun o yeto yoni azim ango to yoni koroidi arab kana femina matlini ya bo amina kono ka blamina ore kono kuk mana fenjenge ne dade flanga fuye ala ka kilibandia o sabati mbe katime febeka oni mami do faruka bana ko toyoni be kodayo de toyoni korode ye
fe kanga ke chuko mi market koroy ni ndeka hake ni e abobolo ka dinima yeto yonike ni fe kanga suma ka dafa ka keni hake ya nagashi yeto yonike opmana tonyoni de ka fe bwa mina kono ka bla mina kono klenia aksu o de tonyoni ko o bela bilibili de inna shirka kika don flanga foya mamun me fen preparo bato ka fara ala ka fen na shilum la zulmun azim ko e tonyoni minga bude ngati ga tonyoni yere kundoyo kofe alika damateme nyeshina jonima ya nyeshi ala rede ay joninga hake tereke o ala rede o da to flanga foya ka bun kateme jurumu beka ni yorode do daka ye minga hake chien o sumani to na ka jonche ala korota be aka jonga ni hake mi ma to don o bana ni mami nga burujali ala redika ala ya hake chieni jon bo tigi jurumu hake do o da to afora ko jurumu ko bawde minga bokate mulu fana beka ko de flanga foye wa o ye ibi mi famu yede o pana ajuere ala yoro ala de bodonde ala kon wati ya fatikuma inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ki kado ala kon diya fa abada do ka faraka do farali ala kanino juru musira ala mai la chugo tola de o pana ngan chesri andium ka aqida ka tauhidu angan chesra ala yana babu ya ta tuko minabbi abima hakili jige ula ki hakili tuide ka tauhidula kabaka don ikaka dine koloshi dine kula korotali o ya aqidai duskuna siri kabi demsheni fitini adskun bidlo ala la nisramu aba ala don nisramu ala bi bonya yoro nisramu na anyegwa na binyeshi ala manisramu ika demsheni kala ula kabaka don anga hankili to la de o pana lukmana ye wasiyam follow main to be de nga an ba fika min voila o yini lukmana ko donay ala re kwa ko do dimba aka ko don kuma aketo ka de blasra ay ko don kuma follow min fay o yini ay blasra li kan follow min fay o yini ya bunay la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim ay to ay rek ani vandi wi angana asgi ka demson fleti angana asgi ku fleti u ke foy kalama ko dinana u te foy don no kera u be ma fulu le wi bu ke ma fogo ne wi ala kan sha no kera u sega do ko bela ete mama be bala bi ko ala tiya be islam dunde mama be bolition en fait bi abe islam dunde mama kambe ko ta fe ka ala kira to me bi abe islam dunde ibo don to law ete mama be kelela to korotu law manjala de to koro manjala de ya haliba suro ma kembe soma 100% ka ke bolisona 100% nga islam to de ba o koro di ka fa ku islam nga ablali islam sraka o manyede chamanta yoy ali psika de marabi chiende o psika ke nga anta chamay miede chena ima debla kasraka adobe basoro abe koina mandi somo shi amanda kama mugokoroba shi o chama banfe basoro somo were be malo yana ya ka foko ni ulu ka duko na moy wallahi wa afan fle islamer toba a chamana o korey ku fulo la srafedi bana nanta fe o kambono soro angan chesri kabi demseni fitini fe do beni adama de o srata kabaka don aw yala maka ko srafede ni adama de dara kula ka se hake do la kabaka don o yala maka ko srafede أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. حديث دبيا أمبو كيكا كمين دفع ويجمعي هل سانغاد دون كف لنغفويا تيونيدو ظلمدو ولي تجوبادو أفهم غير آدم دي دوننا القيامة كنك. ويه عبد الله بن مسعود حديث لكلي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. شق ذلك على المسلمين فقالوا: يا رسول الله، أينا لا يظلم نفسه؟ قال: ليس ذلك، إنما هو الشرك. ألم تسمعوا ما قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ko masudi kmay lakali aya do be qur'ane kono o aya kodi ko alladhina amanu mamunun liman yara wa lam yalbisu imanahum bizulm umuka liman ya nyami nitoyo ni fuyi ulaika umghawde lahumul amnu ko dana ya bulude basi hakilisi bulude lahara ulude bina dana ka bo halaka nyanga tama wa hum muhtadun wa ulude ma kandale wi fana o kuma min ni aya jigina aya famude alladhina amanu mamunu liman yara wa lam yalbisu imanahum bizulm umukalliman yanyami ni yere kunton foi ulaika lahumul amnu ko dana ya bulude ulude dana yale do ka bo alaka nyanga tama wa hum umghawde muhtadun ulude ma kandalum ako ningelera islamuma akira ka sahabo ningelera ruma sallallahu alaihi wasallam agelera afora wiu ka kan do afamu ko mamin liman yara amaka lim uluye mumiri yoro adama de ka jurumu bede yere kuntonyo وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. أنا ما دي بكجو فانفجة أبيت توني دي كان يشاعر ما بكي عارف ده توني بس كأفند سما ورا ما كوي أحلاك بينا دومنا ويا إيردي كجو كلا جين كنا أكنغو جين لما هو إدو الله لما هو إدو أبما يجون دونيو إيره da to ne mana mai ani soka di ala kutala ni mana fa bi yeleila ahina de benebne da ka bi yele de law ba do bi yelete e cha to nga to mesa e on dam bolo jigide ba ba bo ko kulutu bolo jigide bo koroda uta dabla o mo ko dugulen kimu e ko kwa dam bolo jigide ndembolo jigite ni bisika korota yewa nu ya moson ka fara nyonga ikrefe domika asiri ay boluti wuliblede o do de bambenye nu yi bolo sama ka pasaw clé ka a de ikrefe ka fini jemele keila o yi bolo jigine ya te wulo ko fede adama de ka sabali ibe mina ibe ya akira la de la ka kuma info hakimu ya fo ako mama delika nyumange mai mama delika kujugu ke mala uko karine ka ba ku bayda ako aw mala ka kuma mewa man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha ni nyumange ki akire hale be nyuma ya minge ka nyishi adama duma ni ya famu mawma ni ni qaida ni ya dai ni yakro abillah fi yakun mangela kujugu dabla li fana bo no yayma ka don ko ne ba dabla yere de be ko ma mi ngem ba ke yere de min sadakati ne ba ablan yere de kuna
amisali jumɛn ni ma bɛ taa i ka wari bila compte la i bɛ dimi wa ni bɛ t'i ka wari bila i ka compte kɔnɔ banque la i bɛ dimi wa ɔ n ye ala jɔn ɲumanw nisɔn ka di ni sadakati bɔli ye danganiya de b'a kɛ olu danganiyalen don a kan ko n bɛna nin mara n yɛrɛ de ɲɛ marayɔrɔ la min kɔlɔsi bɛ ka tɛmɛ jɔnw ka marayɔrɔ kan an caman dɛsɛra ka min sɔrɔ bi ka d'a kan ale tɛ se ka sɔrɔ jɔn fɛ fo danganiya yɛrɛ yɛrɛ ka na dusukun na ka nisɔndiya ni sadakati bɔli ye ka nisɔndiya ni sadakati minɛna nali ye o man ca anw fɛ dɛ anw caman ka ɲumanya yɛrɛ ni min ka surun ala k'an bɛɛ kisi k'an bɛɛ tanga an caman ka ɲumanya ni min ka surun o ye ala ye min fɔ munafigiw ka nafakati la ko munafigiw tɛna seli ma fiyewu f'a ka sɔrɔ u salibatɔlama don ko k'u tɛ nafakati kɛ fiyewu f'a ka sɔrɔ u b'a la k'a di sa nka dili man d'u ye ala k'an kisi k'an tanga an k'an yɛrɛ kala la dɛ jɔn dusukun bɛ dilan de komi farikolo bɛ entraîner cogo min na kabi i b'i yɛrɛ diyagoya nisɔndiya n'a ye a laban fɔ ala bɛ n'i dɛmɛ an k'a kɛ koyi an ka to k'an fari diyagoya foni an kɛtɔ ka wari bɔ k'a di k'an fari diyagoya foni parce que an b'an da de daminɛ n'o ye koyi n'o tɛ cogo tɛ ye dɛ cogo t'anw ka limaniyaw bolo koyi an ka ko in daminɛ ka to k'an yɛrɛ karaba nka e yɛrɛ bɛ fɛn di ma f'a yɛrɛ kɔni y'a dɔn vraiment nin kɔni tiɲɛna vraiment a ye daga de bɔ a da la kɔni y'a di sa nka n yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛna a ma diya ye an ka ɲumanya caman de bɛ kɛ ten ala k'an kisi a ma bon danganiya dɔgɔya de b'a kɛ adamaden na ne y'a dɔn k'i bɛ kɛ ka fɛn o fɛn di i yɛrɛ ma n'i bɛ t'i ka wari lasago i tɛ dimi o i fari funnen de bɛ taa wari bila banque la parce que e yɛrɛ y'a dɔn nin bɛ ne ka bila la yan n mago b'a la kuma o kuma n b'a sɔrɔ yan wa ala yɔrɔ maa si ka ɲuman tɛ tunun ala fɛ yen o kumana yɛrɛkuntɔɲɔ adamaden bɛ jurumu o jurumu kɛ o bɛɛ bɛ bila yɛrɛkuntɔɲɔ bonda de la ka d'a kan a tɔɔrɔ bɛ segin e yɛrɛ de ma a bɛ komi i yɛrɛ tɔɲɔ de ko tuma min na nin aya in jiginna n'u y'a kɔrɔ dɔn arabuw de don aya in jiginna a fɔr'u ye u siranna a gɛlɛyar'u ma ko ya rasulallah ayyuna la yazlimu nafsa anw jɔnni bɛ yen k'o t'a yɛrɛ tɔɲɔ tant que i tɛ nabi ɲuman ye i bɛ fili kuma dɔw la o tant que i tɛ ciden ye aya dun ka aya ye condition kɛ jumɛn ye ko walam yalbisu imanahum bizulm ko u ka limaniya a ma ɲaami ni tɔɲɔni foyi ko olu de danayalen don u siranna olu y'a ye sisan k'a fɔ jurumu bɛɛ bɛ doni kɔnɔ ka d'a kan jurumu bɛɛ tɔgɔ ye ko yɛrɛkuntɔɲɔ u y'o dɔn alakira ka kumaw la ka kɔrɔ sallallahu alayhi wa sallam o kɛra min kɛ o de y'a to a bɛ f'i ye n'i pan kira ka kuma kunna silamɛya ko la i bɛ tunu dɛ i bɛ tunu de i t'i ye bilen alakira kuma dɔw bɛ yen fo kira de k'o ɲɛfɔ k'o laɲini fɔ sallallahu alayhi wa sallam kuranɛ jiginna ale de kan ale de ba kuranɛ ɲɛfɔba fɔlɔfɔlɔ ye alakira yɛrɛ de sallallahu alayhi wa sallam mɛ kira san 20 ni kɔ kuranɛ bɛ kɛ ka jigin kira ka kumakanw ani a kɛwalew a ye tatubiku min kɛ ka jira mɔgɔw la ko minnu kɛra tasarufatu minnu kɛra a ɲɛna n'a y'u sabati olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan o de b'i dɛmɛ ka kuranɛ baara kuranɛ tafsiru bɛ kɛ ni o kow de ye ani maa min nana k'e bɛ nin toro kuranɛ ka ten ko k'o kalan ka arabukan kɔrɔ dɔn k'a baara k'e mago tɛ jɔ alakira ka kuma na e mago tɛ jɔ alakira ka baara la e n'an kɔ su bɛ ko i la i bɛ tila k'an sɔrɔ ɲɛfɛ o ni ala sɔnna a ma ka d'a kan i bɛna se yɔrɔ dɔ la i tɛn'o faamu koyi i tɛn'o faamu abada f'i ka segin ka taa alakira kɛwale lajɛ f'i ka segin ka taa alakira ka kuma lajɛ o kumana boli kuma dɔn ka fisa n sen ka di ye f'u ye alakira ɲininka min kɛ ko kira kuma ko laysa dhalik ko aw ye min miiri o tɛ dɛ innama huwa shirk ko ala ye tɔɲɔni min fɔ aya in na ko a kan bɛ filankafɔya de ma ko maa minnu limaniyara u ka limaniya ɲaami ni filankafɔya baara foyi ye a ko n'a ma kuma faamu ko yali ama lukumana ka kuma mɛn a den ye wa a kɛtɔ k'a den waaju ko yali aw m'o o aya ye wa lukumana ye mun fɔ nin ye sisan kira bɛna tafsir aya dɔ kɛ ka dɔ fasari tafsirul qur'an bil qur'an o de ye a'la maratib tafsir o de ye tafsiru yɛrɛ daraja bɛɛ la kɔrɔtali aya dɔn ka aya wɛrɛ kɛ ka
ni aya inana amoni ka aya do ke ko rotti man gawni mana ka rotti ni aya wale ka aya do ke ka funi ka wala kuk mana yala aw malukmana ka kuma me adewa ya bunay la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim kuk mana shirku flanga fo ya to weleli mingera ya potto nyoni de wala yalbisu imanahum bizulm ko alakambe o tonyoni ndema no ye flanga fo yayi o anya kanu kaninde ke ka kuma indafa bana adama de kana so abada flanga fo ya foi kanyami kalimani ya singoro ichugo don baro bara karoke halni ikhtilafu nana doko flanga fo ya doko ate hey isimboala akelte jakwe ni sosoli nana kula doko ni ani mushriku ya doko mushriku ya te karoke itotoi otoi ni masongo kumama karoke wallahi ni sigatura ka do dumini fena doko posoni balo doko atala eba ke tugodi siga dumbe dumini na beita amadlefi donna na fi ko hey chodo na ife de kala donna na wi kale ki shin ko wallahi fe makala nere ba akobe kala bono o kera dumini iba ke tugodi sa karo ke to anja mambo to igoi ambo to ide wali nana place kono mo be sosol la cheka mobli bulika dogo permba bulu dogo atabulo mobli wora udumbe iba ke tugodi ata yere ini karo ka nga yere ini koy parce que wa nge ga do ko la ko flanga fo yete solution ba bela ka sori mo ko nu rek mana nga wasa do al créer solution mun di ama islamay inte shuala koy dibi la côté al créer balula kene jalaka ani mo balula ni ngombe mo dala nyena ma ko la nu nana fo al créer do mi nganga ke akuka nga ke tugum na yu kala wala wa o selene do gafu kono anga wasa do la o bambo kitabu manga do be ko husnul muslim ka islamo be kanga yini ka ble ko do chama ba kono adama de be hami ko kula abedo do ba kono ba be afra sebe do français wala sebe do arabula sebe do anglais la bisro ta ba hajmu mambu akuma bola re manja ango yini ka bla ngoranga do kala angan tuskundulu alala tawhidu bi ma lafiyati e ba kabale flad na yusufu yini ga ko kibarala kulu sugura yani yusufu ka intéressé ko sugo koro folla ayu wili folo kana ala kilibandi ala ka kilibandi ayu kalawla fudus parce que nous ala kilibandi mano ale nabi madi ale bina sugo in koro fo ni nabi maya srade bana fu ka tugu nabi maya srade no fe folo wala sauka suka sugo koro ka siga fu yani wala saulu yera ka dala ayu wili kana tauhidu de mafu ngo qur'ana ya misali ade ko barakala kelen tigi kelen kwani barakala kelen tigi chama jon la fi ale ma kuma famwa barakala kelen ya bla barada la khidmana patron kemeni muwa do fa taave do ba fa ndaave o ne ko ne ga sawaro ma jochi fola ne ku chingi ga tan bla o mata fola ani mi patron kelen pewde ba bu patron kelen de khidma jon la fi ale توحيد مثالي دبتي موحدو تي ماشيكا جويني على تي ماشيكا دغا بلندين دي دلاني على رت ibe ala kelende batu ikay yamaru kan kala dili kan ala kele ikulombe ala kelende iduskunte ke mashika jonye itisra mashine ni alati ijigite mashika ni alati to be mujarradu asbab ibina fen wala fen fokara ke أنا كمان يلما كتانا إن لما يسرفل وي مجرد أسباب أنت سبب لا غشيد الناس روش شريعة كسبب دغاليدو شريعة سبب من نسرد أنغرو يكون موقع ولي كتا يجرس كيني كولي كتا سولا يكتي كبتيجي دايل كم يكتا مشى كلام كبار أنا نيوانو يكاد كلام كعلى ديليندانا أنا نيوانو شريعة سوني لسوا منو بتنا سيجا جتي جورو كلنا غا على السبب في أما أبفوم لكم مجرد أسباب الفاعل الحقيقي هو الله كوكبا يري وعلى دي أنا ما هو ما نيجسكون يشنا على ما نيكا توكل ينا نيكا توحيد ينا
la fia ayra don sa may andana le gwaayra lan na be wa don ko ma ni nyeshi be ala kile may la fia li ngam mani tayoro chaira iduskun fara yoro chaira ibna nasran fe benye ibna nata fe bela wa foitna ke gwanza e ebulu ala yere kallatige obetunu ela ala kalla jarabi obetunu ela halni e sogora ko sebe wa ko nte gwanza halni talona ba ko mina nga chefe kana ngafle nini talona aba fa subhanallah wal ba bismillah kana kire fa sallallahu alaihi wasallam ko hali ngoni mina bislam so itamato kuludo yiso wali ponti yiso kwa bede alaka la jarabi kanga istirja'u kala ni istirja'u ke ba sara so alakira di ofon sallallahu alaihi wasallam ko mu'mini ka ko kaba ko kwa kaba ko ro emi ako kaba ko mu'mini ka ko hadisa afati ajaban li amri almu'min ko kaba ko mu'mini ka ko kwa ka ko be here ay abe here la jarabu du manzoro torako banzoro afana allah laka an lafiya kira ko oho ka be here kuna here suraba ala barkada o here farale here ka koni toro ya surabi sabali obi yala maka ke baraji toro be mini mumini lafiya le do abela mumini ka foi matunu o da to mumini e hakila ko abe toro la nga lafiya mbe katime eka anaka fandanya ani lafiya mba ka fandanduni kono kasago eka ika shato kono wimi dusku الرضا عن الله كجعلم أتسكن لا في يد ألا بذكر الله تطمئن القلوب توحيد إيكا ننبني على كل بانديا الننة بنا يفعل إيكا كن دبل بني me dog ngile ndi dima wal ni usunu yana mo nya ko ranga ke kalukeli parce que mo ko limanete tissa na siga ata chugula normal la anga kalukeli ndima kalukeli bina jabi fo insa itaro koroy abebla ikasabati ala kusmaka ikasabati ala batuka ikafarta duru dim sirlaka dafa ikamuawidatu kala soma ala kire dugo mun fo ika unyini ku kala ibina jabi dia sessani ala sonam kana sigade a folo ere ni bi lafiya sa ngo ma be dir parce que do bene e de sigile do ma be e de wele kay bla khidma na te ke be joy adama do ndi to bi bla ave do bi tay ave ni ya me ko do fana taka ka farinka te men taka bi tay dia me ko do taka diga te men taka bi tay ibe to palum balulati hey min taka da be we alay min taka ya be we alay mi shiga te ma be ko we alay abe min dai we alay garsige ko fabi mino bi ni ka wulambela alay afo qur'anen nasudela ko garsige min na bebo yini ko aya yini ala yoro ay garsige yini ala yoro karo ka ngance sri alay sababu nyuma munum bla kene kan sababu angulu lama kasoroka ala deli abana ka kalu ko nun dabla ebe minge wusulla de ko ke ika bara nyini naka ibe ko minke ka sika bara nyere nyedon ka fam jamana nyere ka ajere ko na be ka be ko sebe lama do nyedon ko de marchi o man chande la jarabi siga na adama de makmani do lente adama do siri be nyona di i para ke tugo ma do ko nyedon ay ibi dahiri mesorola nga namba na barama ke wusula ma be wusula ma be kulla ma fi fembe fenani yo wusu nyabi chende la kan shiganda la kan balu aslamak la kan fatu limaniyak ala kilibandi ya rabbi ala kan sabati uka ala kan jidi limaniyala allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.